Seydou ye Nci Sangare den don Mariam Jara n ye lakɔli karamɔgɔ ye an ka camancɛ kalanso la n ka spécialité ye philosophie don n sigiyɔrɔ bɛn bɛ Kalabankɔrɔ. Ne dusu Rokia Fofana ne Habib Fofana den ani Jontan Jakite ne baara kɛ direction régionale des transports la ni technicien industrie et mine. Mamadou Touré Ousmane Touré den ni Salimata Kulibali den ne ye commerçant ye n sigiyɔrɔ bɛnnen don Dɔrɔbugu. Nsano la. Députéya ɲinini nu an b'a fɔ bamanankan na ko wasadenya an ka plateforme ka hamina la députéya in a baara yɛrɛ ma faamu fɔlɔ k'a daminɛ 91 ka na sisan na an b'a fɔ ko député tɛ yen député sɔrɔla nka députéya baara a ma faamu député wɛrɛ fɛ a ma faamu population fana fɛ an ka hamina ye mun ye député ciden de don jɔn ka ciden don population ka ciden don nka an ka jateminɛ kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ ni population ye député choisi a ka wasaden k'a choisi a ka taa nɔna bila bulonba kɔnɔ o cidenya in o bɛ yɛlɛma ka kɛ faamaya ye an ka jɛkulu in kɔnɔna la député tɛ faama ye député ye ciden de faama o ye population ye o la an ka cidenya in n'an bɛ k'a ɲini population fɛ commune 5 population fɛ an b'a fɛ ka cidenya k'a sɛmɛntiya ka a yira population commune 5 population na k'a fɔ député faama tɛ dɔwɛrɛ tɛ ni ciden tɛ et que population ye faama ye et population ni bonyali fana ka kan barisa an y'o ye ni san damadama in kɔnɔna la n'i kɛra député ye kaban dɔrɔn i b'i ka datugu o datuguli kama vote yɛrɛ population ka bɔ ka taa vote nege bɔr'u la vote yɛrɛ dɔrɔn tɛ bilen a kɛra politique mɔgɔw nege bɔr'u la u bɛ ka parti politique bɛɛ kɛlɛ bi o de kama anw ye société civile ye liste indépendante de don an ko parti politique dɛsɛra u tɛ ka se k'u ka baara kɛ u ka baara ye mun ye u y'a trahi u y'u ka objectif trahi donc comme anw ta ye fanga ye peuple ta ye fanga ye an bɛ ka population civile nɔna bila an b'an ka fanga in minɛ sa k'a labaara k'a yira u la o de hamina y'anw poussé an ka candidature k'a déposer. Wele kan gɛlɛman tɛ puisque an bɛna olu de ka baara la an b'a ɲini u fɛ u bɛɛ de ka bɔ ka voter cogo min na an b'a ɲini Ala fɛ commune bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na bɛɛ ka bɔ mɔgɔw bannen don vote ma bɛɛ ko sen t'a la ni bɛɛ y'i sigi kɛrɛfɛ ni u t'a fɛ mɔgɔ min ka ta o bɛ taa dɛ u ka bɔ u ka kala ta u yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ min bɛ se k'u ka degun dɔ ta ka bɔ ka degun na u ka kala ta u ye pour que u ti mɔgɔ min fɛ o kana se ka élu quoi ne b'o wele kan de da bɛɛ lajɛlen. Bon ni n kɛra wasaden ye hakilila fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ min bɛ n na o ye muso ni denmisɛnninw ye tɔɔrɔ minnu bɛ jamana in kɔnɔ n bɛ se k'o ta ka bɔ olu ka cogoya min na hali n'a sɔrɔ wasaden ka baara tɛ ne min mɔgɔ projet ɲini walima faamaw diyagoya u bɛ se k'a kɛ cogoya min na n'a fɔ wasaden ye ciden ye o baara sira kan quoi commune 5 cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo u ye danaya min ta ka d'an kan halisa u k'u jija u ka se ka danaya in tiimɛ an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini. An bɛ welewele min bila commune 5 mɔgɔ bɛɛ ma o ye ka voter plateforme défendons le Mali an ka liste n'u voter n'anw ye ni Ala sɔnna ma an ka cidenya in a juru tɛ tigɛ parce que o y'anw hamina de ye ciden tɛ se ka kɛ fosi ye ni ciden tɛ ciden tɛ se ka fisaya ni citigi ye population in an b'a fɛ k'a ka bonya segin a ma parce que u ni bonya ka kan barisa olu de ye fangatigi ye démocratie yɛrɛ fana o de ye fanga min de don population ka fanga de don n'i kɛra population ka nɔlabila ye mun ta ye fangatigi ye n'i m'o bonya dun a fanga bɛ gɛlɛya o de kama ko bɛɛ gɛlɛyara bi mɔgɔw tigɛlen don politique mɔgɔ bɛɛ la.